Jugu ni jugubaw a k'a kelen kelen bɛɛ lajɛlen kɛ a dɔrɔ aw tuflihuna aw na kisi aw ka jihadi kɛ ala ka diinɛ kɔrɔtali sira fɛ Alahu taala jihadi ka dan bɛɛ lajɛlen na ala ale de y'aw sugandi a ka diinɛ ye k'a laminɛ arajɛ ala ma kurun kelen kɛ aw silamɛw kan fi diinɛ a ka diinɛ kɔnɔ diinɛ y'aw fa Ibrahima ka sira de ye fa min tɔgɔ Ibrahima ala ala de y'aw tɔgɔ da alimusilimina silamɛ a y'a yɛrɛ waso n'o ye sa ni maa ko i ma ko silamɛ cɛnin nisɔndiya ala y'i bonya ni tɔgɔ min ye a y'o kɔni fɔ fɔlɔ dɔ in y'a ye ale ni dungo ye o tɛ fɛn tiɲɛ ye min sara n'u sara u bɛ ɲininka ko la silamɛ don wa min tɔgɔ de maaw ye ko silamɛ cɛnin ɲininkali t'o ta la o. Allahu akbar ala y'a kɛ mun kosɔn ala kɛra ka kɛ seere aleikum aw ma alikiyama don k'a b'a ye kiraya lase aw ma fi hada nin kuranɛ in kɔnɔ aw yɛrɛ bɛna taa kɛ suhada seerew ye maaw kan k'a fɔ kiraw ye kiraya lase u ma a nana f'a ye yan sa fa aqimu salata o de kosɔn aw ka seli jɔ a ka jaga di aw ka minɛni kɛ ni Alahu taala ye ala tigitigi ale de y'aw dɛmɛbaga ye dɛmɛbaga nɛɛmana n'o ye ala ye wa ni'ma nasiru dɛmɛbaga nɛɛmana n'o ye Alahu taala y'aw ye ala ma n'aw dɛmɛna ni'mal mawla wa ni'man nasiru a fila a fila kelen bɛ lanfali kɔnɔ kelen ye min ne taara en 56 n taara tafsiri minɛ la n taara tafsiri minɛ la sunkalo makɔnɔ bɛna dɔ an ye tafsiri daminɛ an ka kan ka ban ka sunkalo makɔnɔ kɔnɔ an bɛ sɔrɔ ka na an ye tafsiri daminɛ ɛɛ tile fɔlɔ min n'an tilara dɔrɔn dɔ alimami dɔ bɔra yɔrɔ dɔ la ka na o nana an sɔrɔ yen a y'a sɔrɔ an ye tile fɔlɔ kalan kɛ ne taara so o tigi nana o nana dɔrɔn karamɔgɔ ye ci bila ka ne wele a ko karisa nana an ka tafsiri minɛ la a ko a dun hakili t'i ta bɔ a ka faamuya t'i ta bɔ hijibu fila fila kunda an b'a b'o la ale ye an b'a kɛ hijibu kelen kelen hijibu kelen kelen ɛɛ an bɛ kalan kɛ ni sunkalo sera k'a sɔrɔ an bɛ yɔrɔ min n b'i bila i bɛna so i bɛna seli n'a ka mɔgɔw ye n ye tafsiri min minɛ i k'a daminɛ ni sunkalo banna n bɛn'i fa ka sanga fo n bɛn'i ka tafsiri tɔ dafa ala y'a k'an ye tafsiri daminɛ ko wa an b'a kalan marakakan de fana ma an ye tafsiri daminɛ marakakan na a b'a kun na nin ye ne a ye tile kelen min kalan kɛ o bilara i y'a faamuya bɔn a ye an ye hijibu kelen ta k'o kalan an ye kalan bila o don tile filanan an ye hijibu fila filanan kalan sunkalo makɔnɔ tɔ ye tile saba ye ne nana jɔ yan wa'tasimu billah huwa mawlikum fa ni'mal mawla wa ni'man nasir a ye duwawu di ne ma a ye jaabu di yan ko n kana n kana nafila seli n'an ka mɔgɔ o y'a sɔrɔ n bɛ seli ni mɔgɔw ye ni kuranɛ ye n kana nafila seli ni mɔgɔw ye nka n ye min kalan n bɛ a tafsiri daminɛ n'a tilara n'a nana a bɛna tɔ dafa ala y'a kɛ ne nana an ye tafsiri nafila seli kɛ ka tafsiri daminɛ a don an kɔrɔkɛba bɛ yan n'o ye Sulemani Daramɛ ye a yɛrɛ y'a ka kuranɛ ta ka na n'a ye ka na sigi a den a den fɔlɔ ka kɔrɔ ni ye a den fɔlɔ ka kɔrɔ ni ye nka an kɔrɔkɛ don a nana a nana a nana a bɛ a bɛ sigi o sunkalo bɛɛ kɔnɔ an ma se ka tɛmɛ hijibu seegin kan an sufɛ an b'a kalan sufɛ de su ni su don dɔ la hijibu sumuni kelen don dɔ la sumuni fila kisa jumɛn fɛ tile kalan tɛ o an kun b'a kɛ sufɛ de n'i y'a kɛ sufɛ mɔgɔw sɛgɛnnen ka bɔ seli la o y'a sɔrɔ an bɛ seli ni kuran de fana ye sani k'an tila o b'a sɔrɔ o b'a sɔrɔ sani ka taa dumuni kɛ ka n'i sigi ka na kalan daminɛ o b'a sɔrɔ 10 heures tɛmɛna an mana a daminɛ dɔrɔn ni 11 heures 11 heures demi sera an b'a bila an bɛ tɛmɛ sumuni seegin kan an ye hijibu seegin kan sunkalo bɛɛ kɔnɔ ala y'a kɛ sunkalo banna karamɔgɔ nana a nana karamɔgɔ cɛkɔrɔba sanga fo A ko a bɛna ne ka tafsiri tɔ dafa. An b'o la kɔrɔ, n bɛnkɛ Fatuma kun bɛ yen, olu tun ye tafsirikɛlaw ye. N n'a fɔ a ye ko Laji, a denkɛ Laji, Seba fa, k'o bɛna tafsiri minɛ. Seba fa, ne ni Seba fa ye tafsiri minɛ ɲɔgɔn bolo. A y'a sɔrɔ Dirisa ma se fɔlɔ, Dirisa ma minɛ, Dirisa Hayidara ale ma minɛ. Ɔhɔn, ee, ɔhɔn, ɔhɔn, Ba Tarawele ani Dirisa ani Bala Kale, olu mɔgɔ saba de y'a minɛ Madu Ture fɛ. I y'a faamuya? An ye a daminɛ. A ko ne ma ko i ta kɛra i kun ye sa o. A ko i ye min kalan marakakan na, i bɛn'o kalan bamanankan na. I ye min kalan marakakan na, i bɛna segin o kan bamanankan na. N y'a marakakan kɔrɔ dɔn, n b'a bamanankan kɔrɔ dɔn, n bɛ se ka tafsiri kɛ marakakan na. Ayiwa, anw kɛra a ka maa tafsirilen laban ye. An kɔrɔ a y'anw tafsiri dɔrɔn, an ma maa wɛrɛ tafsiri bilen. An bɔra yan ka taa sunkalomakɔnɔ kɔnɔ, seli furancɛ laban na, a sera selibakalo, a y'o kɛ. Farigan y'a minɛ, farigan nana juguya. Selibakalo tɛmɛna dɔrɔn, ne taara ne taara garankɛsiyɛn na ka t'o muso lajɛ jomo kɔrɔ. Ɔ, ne tora yen en 56, wari in bɔra, 56 tama kura in bɔra k'an to yen. N y'a faamu, ma 56, 1956, an tora yen. N bɔra yen ka taa Wagadugu, ka bɔ yen ka taa Wayiguya. N bɛ Wayiguya dɔrɔn, telegaramu y'an sɔrɔ yen. Ale banna, jamatigi banna tarata, ale banna alamisa. Awɔ, han, Allahu akbar. Ni ye muminu kofɔ sura ye, makiyatun, makan don. Wa hiya, sura in, mi'atun wa thamani aw tisu asharata aya, aya 118 walima 19 bɛ sura in kɔnɔ. Bisimilah. Ayiwa, an ka jija sa, an ka suguni fila sɔrɔ nin na. Sariki t'a sɔrɔ kosɛbɛ. An tɛ se ka taa, an tɛ se ka sura sɔrɔ bilen. Banna. An ka jija an ka suguni fila kɔni sɔrɔ. Ayiwa, an ye kalan daminɛ ni Alahu taala tɔgɔ barikama ye. Diɲɛ nɛɛma lɔbɔlen tigi ye Ala ye. Lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi don. Kad aflaha almuminuna, muminu kisira. A nana ni kadi ye. N'i ye kadi arabukan fɛn fɛn na, o ye i ta i ka danganiya sɔrɔ nin na k'o kɛra. A ko danganiya ɲɛma, muminu kisira. Muminu ye jɔnniw ye? Maa minnu tigitigi, maa minnu b'u majigin, fi salatihim, u ka seliw kɔnɔ, u bajigi Ala ye. Khushu ye fasɔn fila ye, zahiriyun wa batiniyun. Kɛnɛ kan ta ni sokɔnɔ ta. N'i bɛ seli la, n'i bɛ ka i bolo montre lajɛ, khushu t'i la. N'i bɛ seli la, i bɛ k'i ka montre lajɛ, khushu t'i la. Ala ɲɛ siranya t'i la. Ala ɲɛ siranya t'i la. N'i bɛ ka k'i kɔfilɛ, Ala ɲɛ siranya t'i la. Allahu akbar. Khushu gɛnna o yɔrɔ la. An ka taa. Ala ɲɛ siran, muminu ye jɔnniw ye? Maa minnu tigitigi, maa minnu kɛra kɔdibaga ye ani lawe, ka se ka bɔ batara dɔnkilidakaw ni batara dunfɔnkaw ni batarakanw ma. Muminu ye jɔnniw ye? Maa minnu jaati u kɛra baarakɛbaga ye, lizakati, u ka nafolo jaka dili ye. Denmisɛn, a y'a lamɛn de. Denmisɛn caman bɛ, wari b'i bolo, a sera jaka ma, u t'a dɔn. Denmisɛnya tɛ jaga la. Hali ni fa y'i wolo bi, fa y'a kɔ don ka taa, a ye wari caman tɔ, u ye tiɲɛ d'i ma, i ye 10 miliyɔn sɔrɔ walima i ye 100 miliyɔn sɔrɔ, u bɛ ɲinan san dɔrɔn de bil'i ye. San wɛrɛ jaga bɛ commencer ka bɔ a la, san wɛrɛ bɛ jaga minɛ a la. Ayiwa, muminu ye jɔnniw ye? Maa minnu tigitigi abidun, maa minnu kɛra tanganibaga ye u ka kulusijalaw n'u ka taafebolow la. Muso minnu b'u ka taafebolo taga n'u tɛ jɛnɛya kɛ, ani cɛ min b'u ka kulusijala taga n'u tɛ jɛnɛya kɛ, olu de ye muminu ye. Illa ala azwajihim, fana kɛra ka da o furumusow kan walima ka da fɛn kan, malakat aymanu, kinibolo ye jɔnmuso minnu mara, olu kɔni ghayru malumin, o ye jalakifɛn tane o la. O de kosɔn, mɔgɔ min n'i donna taa ɲinini kɛ, i furumuso ni taara muso tɛmɛnen ko komi i taara mani bɔ i yɛrɛ la n'i bolo ye. Kuma b'o de kan dɛ, jɛnɛya ko tɛ o, o ye sariya kɔ kan fɛn ye, a kan t'o ma. Wa man ibtaga wara zalika, nin ka bɛ muminu de ma, muminu tɛ jɛnɛya kɛ, hinɛ ye fini. Komi dɔw bɛ yen, n'u cɛkɔnɔya bonnen don, k'u yɛrɛ bolo kɛ ka cɛya minɛ ka zaka ta a t'i yɛrɛ la tulonkɛ fo ka mani bɔ i la. Ni maa min y'o kɛ, fawula olu jamakulu, olu tigitigi alaaduna, olu de ye dansagobagaw ye. Muminu ye jɛniw ye, maa minnu rawuna, maa minnu kɛra tanganibaa ye u ka danayaw ye an'u ka layidu ye. Muminu ye jɛniw ye, maa minnu kɛra tanganibaga ye u ka seliw kan, olu jamakulu, olu tigitigi, olu de ye alijinɛ tiɲɛbagaw ye. Alijinɛ maa minnu n'olu bɛ jɛnɛtuli firdawsi tiɲɛ ta tiɲɛ ye, olu tigitigi u duminen don fiha jɛnɛtuli firdawsi kɔnɔ, ala ma a dira n'aw ma. Ɔ nin de ye muminu mankutu ye, i yɛrɛ k'a lajɛ n'i bɛ ninnu na i y'u dɔ ye, n'i tɛ ninnu na o tuma i t'u dɔ ye fɔlɔ dɛ, i yɛrɛ a lajɛ k'i yɛrɛ far'u kan. Walakad khalaqna l'insan, wallahi anw masa ye adamaden da ka bɔ fosi fɛn na, kabini o bɔra bɔgɔ la, o tɛmɛnen kɔ an nana adamaden denkɛ mani ji ye k'o bila sabatiyɔrɔ la, makini min maa bawuyalen bɛ. O tɛmɛnen kɔ mani ji an nan'o da k'o kɛ jeliji ye, anw masa nana jeliji in da k'o kɛ sogokuru ye, o sogokuru an nan'o da idaman k'o kɛ kolokuru ye, kolokuru an nan'o fɛrɛ bɔ laman sogo la. O tɛmɛnen kɔ an nana adamaden sindi halakan dali la, a min ye dali wɛrɛ n'o ye ni fiyɛli la. Wa tabarakallah, ala ka hɛrɛ cayara, ale de ye dalibagaw bɛɛ lajɛlen na sɔn cɛɲi ye. O tɛmɛnen kɔ i k'a dɔn aw adamadenw balo in bɛɛ bannen kɔ lamayitun a bɛna sa. O tɛmɛnen kɔ aw alikiyama don tubazun, aw bɛna aw kunu ka n'aw ɲininka. Wallahi anw masa ye siraba 7 an y'o da aw sanu n'o ye sankolo 7 ye. Anw masa ma kɛ ghafilina ɲinɛbaw ye ka bɔ danfɛn minnu b'a jukɔrɔ, an ɲinɛnen t'u kɔ fiyewu. I bɛ ala dɔn ka fɔ ala cogo ni danfɛn si cogo tɛ kelen ye min na. Han maa yɛrɛ b'i ka du dilan, i denw bɛ yen, i denw dɔw bɛ si fɛ, dɔw tɛ si fɛ. Ni dumuni kuma sera, denw i ni bɛɛ jɛlen bɛ dumuni na. Masa n'a sigira dumuni kunna, ni ba ma ɲinɛ den kɔ, fa bɛ ɲinɛ a kɔ, walima kɔrɔ bɛ ɲinɛ a kɔ. Dumuni bɛ ka den dalen to sunɔgɔ la, n'a o lafiya tuma min ko ne tun bɛ so la, anw yɛrɛ hakili ma jiginna o yɔrɔ la, i b'a dɔn ko maa si ni ala tɛ kelen ye. Hakili bɛ bɛɛ la. Ni tumu min bɛ fara kɔnɔ, hakili b'o la ka dumuni ka taa sɔrɔ yen. Dumuni kɛ lɛri o lɛri bɛ yen, fɛn fɛn na i ka dumuni b'i sɔrɔ yen. Dɔw bɛ yen olu b'a dun dɔrɔn o tɛ fa abada, i b'u gɛn ka bɔ a la de. Kɔnɔ bɛ tile ngirimiri minɛ k'a dun sanfɛ, ni su kɔrɔ a bɛ don k'i da sa, sani ka dugu jɛ nuguden b'o bɛ o yɛlɛma ka ban. Sujari min b'a kɔnɔ, hawla wala quwwata, o tuma a kɔngɔtɔ bɛ bɔ sa, a ɲɛ mana da fɛn min kan a b'i sogo o tuma. Allahu akbar, anw masa ye ji jigin k'o san nɔ, an ye ji jigin ni damajira ye, an ye ji in sigi bilahi dugukolo kan. Anw masa, anw ye se masa ye ala zahabin talika bihi ni ji ye ka taa ka bɔ dugukolo kan. Aa n'a ko inna ala zahabin bihi laqadirun lamin, n'a y'o fɔ, aa ni moridenw ye k'e ye fonctionnaire ye, i y'a bilen ka sigi u da la, aa o bɛ nin ta i kama se b'e ye facture. Ɛɛ cɛ, u bɛ taa f'i ye ko taw dini, o ka jan ni Kidali ye. Allahu akbar, anw masa ye nakɔ foro sindi aw ye ni ji ye min nakhilin kabini tamaro la ani ɛrɛsɛnw na, yiriden damumabaw ye a ka nakɔ kɔnɔ, kasiratun min ka ca, aw bɛ dumuni kɛ min a ka nakɔ foro yiridenw na. An ye yiri sindi aw ye takhruju, yiri min bɛ bɔ min turi sina, turi sina kulu yɔrɔ, yiri in bɛ fɔni bɛ dɔɔni ni tulu ye ani nanafɛn lakilina a dunbagaw da kɔnɔ, n'o ye zeyituna ye. Zeyituna den n'i y'a bila i da, Kɔgɔ b'a la, jaba b'a la, sunbala b'a la. Kosɛbɛ, i b'a bɛɛ damu sɔrɔ a la duntɔ la. Bon, Ala y'a da, n'i b'ale dun dɔrɔn, farikolo i farikolo kan, fɛn minnu bɛ yen ni fangamafɛnw don, a bɛ fanga don olu ma. Awɔ, i yɛrɛ o ni hakili tɔ sɔn. Ayiwa, an ka taa. I k'a dɔn waajuli bɛ aw adamadenw ye. Ni maa min y'i sigi ka sokɔnɔ baganw filɛ, anw masa b'aw lami min ma fɛn na, fɛn min b'o bagan in kɔnɔ, n'o ye nɔnɔ ye. Nɔnɔ a bɛ bɔ min bayini farisi ni wa dami, jeli ani furu, a b'o fila de ni ɲɔgɔn cɛ, a jɛlenba bɛ s'i ma. Ani maa min y'o ye waajuli ye. Allahu akbar, nafa caman b'aw ye fiha sokɔnɔ baganw na, nafa minnu o ka ca, a si bɛ yen, denw bɛ yen. Aw bɛ dumuni kɛ minha bagan ninnu sogo la, o b'aw doni aleha bagan kɔrɔ ani kurun kɔrɔ. Wallahi, anw masa ye nabilayi ninnu ci ka taa a ka mɔgɔw ma. Nabilayi ninnu ko, y'an ka mɔgɔw, aw ka Ala kelen bɛ bato, a ma wuli Ala la. Lakum aw ye ghayruhu min Allahu ta'ala tana ye, yɛrɛ aw se ka siran Allahu ta'ala ɲɛ wa? Nin kɛlen, jamakɔrɔtalen ko n'a bɛ mɔgɔw de ma, maa minnu kafiriyara kabini nabilayi ninnu ka maaw la, ko n'u ma kɛ dɔwɛrɛ ye illa basharun, ko farikoloma don aw ɲɔgɔn dɔ, a b'a laɲini a k'i yɛrɛ fisamantiya alaykum aw ma. N'a kun y'a lajɛ k'a tɛ foyi ci, a ko na malika de jigin ka na an ma. Ma samina, anw ma mɛnni kɛ ni n'u in ka Ala kelebancɛ weleli ye an faw tɛmɛnenw na, lawalina min ye fa fɔlɔ tɛmɛnenw ye. N'u ma kɛ dɔwɛrɛ ye ko cɛ don, bihi jinnatun, fa de b'a la. Aw ka makɔrɔni kɛ bihi n'a ye san'a ka sa ka taa tumani ci ma, n'o y'a sa wagati ye. Nabila Nuhu yɛrɛ ko, ya ma e ka ne dɛmɛ n ka maaw kan, bima kazzabun, u ye nkalontigɛli min kɛ. Nin kɛla an masa ye wahayi kɛ ka taa Nuhu ma. An ko an bɛ ka dilali kɛ, e ka kurun dilan n'an ka ɲɛnayili n'an ka tanga ye ani n'an ka yamarukan ye. Tumana min na ja amuru na n'anw masa ka yamaru k'a nana n'i ka maaw halakili ye, ni gabugu kɔnɔna cira ni ji ye, e ka donni kɛ fiha kurun kɔnɔ kabini dɔnniya fɛn fila kelen kelen bɛɛ lajɛlen na, fila fila don a bɛ cɛ, cɛ ni muso, cɛ ni muso ta, i k'o o don i kun ani i ka sokɔnɔmɔgɔw. Fa mana kɛ maa min sabaqal qawlu, lazaba kumakan fɔ ɲɔgɔn ɲɛna maa min kan, minnu kabini i ka sokɔnɔmɔgɔw la, wala tukhatu n bɛ jagasiri de i kana n kuma ɲɔgɔnya maaw halakili toli la, maa minnu yɛrɛ kun tun ye ni kafiriya ye. I ka dɔn olu mughraqun, bɛna to baaru tufana kɔnɔ. Tuma min ne ye damakɛɲɛ na, e ninnu tigitigi ani maa min maa minnu farali kan alal fulki, n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ kurun kɔrɔ, e k'a fɔ alihamdu, tanu tanu bɛ Ala ye, masa min najana, masa min y'anw kisi ka o mɔgɔw tɔɔrɔ ma, zalimina, maa minnu kɛra yɛrɛkun tɔɲɔnibagaw ye. Ya e k'a fɔ, ya ma e ka ne jigin munzalan jigin yɔrɔ la min ye jigiyɔrɔ barikama ye. E Ala tigitigi, khayrul munzilina, de jiginbagaw bɛɛ lajɛlen na sɔn hɛrɛma ye. I ka dɔn kabako caman bɛ nabilayi Nuhu ni kurun ka kubariya la wa. I ka dɔn ko bɛɛ lajɛlen na sababu ko na anw masa de kɛra lamutalimina, Nuhu ka maaw jarabibaga ye. O tɛmɛnen kɔ, an nana jamakulu sindi Nuhu ka maaw halakilen kɔ, min ye jamakulu wɛrɛw ye. Fa arsalna rasula, an ye ciden ci olu cɛrɔ. Ciden bɔr'u la, ciden ye Hudu ye. An k'u ma, aw ka Ala kelen bɛ bato, ma min ilahin, ma wuli Ala la aw ye ni Alahu taala tana ye. Yala a tɛ se ka siran Alahu taala ɲɛ ka Ala kelebanciya dɔn wa? Jamakɔrɔ talen ko kabini nabilayi Lutu ka Hudu ka mɔgɔw la, jamakɔrɔ talen minnu kafiriyara, n'u ye nkalontigɛli kɛ ni lahara bɛnɲɔgɔnya ye, olu ko an ye anw masa ye maa minnu daamu ɲɛnamaya kɔnɔ a duniya min kun ala ka surun. O ko Hudu ma kɛ dɔwɛrɛ ye ko farikoloma don, mithlukum, min y'aw ɲɔgɔn ye, a bɛ dumuni kɛ ɲɔ la, aw bɛ ka dumuni kɛ. minnu ɲɔ min na a b'i min ji la aw bɛ ka min minnu ji min na walayi n'aw sɔnna ka tugu basara min farikoloma kɔ min aw ɲɔgɔn ye i k'a dɔn aw o tumana la aw de bɛna kɛ maa ta tiɲɛnenw ye ayi ayi doko yɛrɛ Hudu bɛ babagali kan d'aw ma k'a fɔ aw tuma min n'aw sara n'aw kɛra buguriw ye ani kulukuruw ye k'a fɔ aw mukhrajuna aw bɛna bɔ yɔrɔ janya bɛ o ye yɔrɔ janya bɛ lima fɛn ye tu'aduna aw bɛ ka fɛn min layidu t'aw ye in hiya ni ɲɛnamaya ma kɛ dɔwɛrɛ ye ko n'a kɛra an ka ɲɛnamaya ye min kun da ala ka surun faw bɛ sa denw bɛ ɲɛnamaya anw ma kɛ bima kunun fɛnw ye Hudu ma kɛ dɔwɛrɛ ye ko cɛ don iftara kadiban a ye nkalon de tigɛ alallahi ka da Alahu taala la anw dun ma kɛ n'an bɛ limaniya lahu Hudu bolo nabila Hudu ko ya ma e ka ne dɛmɛ bima kazabuni ni ye nkalontigɛli kɛ ni fɛn min ye Alahu taala k'a ma ka bɔ tumanin ncinin ma i ka maaw bɛna laban nadimina u bɛna nimisa o kafiriya kan Seydina Jibril ka pɛrɛnkan y'u minɛ ni tiɲɛ ye u bɛɛ sara anw masa y'olu kɛ o sa jiwoyo ka ɲuman ye jiwoyo kunna ɲuman y'u ko ye ka bɔ dan yɔrɔ jan bɛɛ maaw ye lilqawmi maaw ye azalimina maa minnu kɛra yɛrɛ kun tɔɲɔnibagaw ye o tɛmɛnen kɔ anw nana jamakulu sindi ninnu tɛmɛnen kɔ min ye jamakulu wɛrɛw ye a nana kɛ sa maa tasbiqu min ummatin mantɔn kelen tɛ kɔɲɔgɔnyali kɛ i ka tijali la mantɔn tɛ y'a ka i ka tijali tɛmɛnen kɔfɛ o tɛmɛnen kɔ an nana an ka kiraw ci ka kira kiraw bɛ ka ɲɔgɔn nɔminɛ tuma o tuma ummatan rasuluha ni mantɔn min ka kira nana a ma o b'o nkalontigɛya atibana anw fana y'u nɔ don dɔ an ye dɔ ye ka dɔ nɔ don n'an ye faga ka bɔ yen an bɛ dɔ fɔ i kɔrɔ ni min nana n'o fana y'a kɛ an b'o bali ye ka bɔ yen anw masa ye fɔlɔ kafiriw kɛ desa maaw ka sɔrɔ baro sɔrɔ zirindakaw ye yɔrɔ janya bɛɛ maaw ye maa minnu tɛ limaniya o tɛmɛnen kɔ anw nana nabilayi Musa ci a n'a balimakɛ Haruna min ye Haruna ye an y'u ci n'an ka kabakow ye an y'u ci ni dalilu ye dalilu minnu bangenen bɛ ka taa Firawuna ma a n'a ka jamakɔrɔ talen Firawuna y'u yɛrɛ kuncɛ bonya Firawuna kɛra maaw ye alina maa minnu kɛra yɛrɛkɔrɔtabaga ye dugukolo kan Firawuna ko yala anw ka limaniya farikoloma fila ye min y'an ɲɔgɔn ye o fila ka maaw olu kɛra batokɛbaw ye anw na Firawuna ye nabilayi Musa ni Haruna nkalontigɛya Firawuna kɛra minal muhalakina halakilibagaw dɔ ye walayi anw masa ye Musa sɔn ka Tawureta kitabu la mɔgɔ sɔn bani Israɛlakaw u na se ka kalansira sɔrɔ n'a ye Mariyama denkɛ Isa an y'o kɛ a n'a ba Mariyama a ye taa ni kabako ye wa awaynahuma anw y'u fila ka fɔ ila rubuwatin ka taa sindinkun kan min ye sabati yɔrɔ dunge ye o ma ye ni ani jisira boli yɔrɔ dungo ye ya aw kiraw aw ka dumuni kɛ kabini halalaw la aw ka baara kɛ salihan baara ɲumanw na ni Alahu taala alimu ne dɔnni masa ye ni fɛn ye ta'maluna aw kira bɛ fɛn min baara aw k'a dɔn k'a fɔ ni silamɛya sira min filɛ nin de y'aw ka diinɛ ye diinɛ don wahidatan min ye diinɛ kelen ye ni Alahu taala ne de y'aw kiraw bɛɛ lajɛlen ma ye fattaquna ye siran ni Alahu taala ɲɛ kiraw y'u ka koɲɛ tigɛ tigɛ u ni ɲɔgɔn cɛ zuburan k'a kɛ jamakulu jamakulu ye jamakulu kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛɛ nisɔndiyalen bɛ ni kitabuni ye kitabu min bɛ yɔrɔ ya Muhamadu man kafiriw ye k'u to yen u to yen u ka nalomaya kɔnɔ wala de tuma ncinin ma yala u b'a bisigiya wa n'u min don k'a fɔ fɛn min n'an bɛ k'u ji di n'o ye kabini nafolo la ani denkɛw la a b'u ɲinɛ k'a bɛ ka goniyali de kɛ wa ka t'u ma fil khayrati hɛrɛ kow kɛli la o kuma bila la yashuruna u t'a dɔn ko nɛgɛni d'u ye sadaqallahu mawlana al-azim alim la ilaha illa allah wastajib lana لا إله إلا الله. حتى تخرج روحنا وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما محمد إلا رسول ما كان محمد أبا وآمنوا بما نزل على محمد محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم إنك أنت العفو تحب العفو فاعف عنا يا رب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين إجادوا ما منهم قولوا تجي تجي مشفقون ما منهم قال باي من خشية ربهم من قبل كمنهم ما قال لا أني ما منهم قولوا تجي تجي يؤمنون كلمن الباي يا آيات ربهم وما كبقوا أني ما منهم قولوا تجي تجي ما منهم دفل غفياك ربهم منهم أني ما منهم دون ما وفن دي موما أتو ومن فهم من دي كمن سارة ربني بارن منا وبنا كادي لك ما زرود زقون وجلتون أسرنا ميلا بنا من أبولام أتبن أبولوا تقولوا راجعون قولي سجنباوي إلى ربهم كتومما قولوا جمع كلوا يسارعون قل بك قنيلك بالخيرات هرقولا قولوا سابقون قل بك تشوكم لها برجمون لما فرلوكا أو مساتني سوى جبيا إلا وسعا فناسا كريسة قد مجرأي ni ma se ka seli jɔlen i bɛ seli k'i sigi n'i ma se ka sun i bɛ dumuni kɛ i bɛ fidiya bɔ i b'o min bɔ ala ko k'a o b'ale bɔ wala deyina kitabu kitabu ma anw masa yɔrɔ kitabu min bɛ kuma bil haqqi ni tiɲɛ ye adamaden mana fɛn fɛn baara bɛɛ sɛbɛnnen b'a kɔnɔ lawhil mahfuz wala ye niw o tɛ niw tɔɲɔ den ni min ye baara ɲuman kɛ ala t'i tɔɲɔ o kuma bila. كافرون زقون في غمرة وبجاهل يرو كابين قرانينا أعمال بارك شاما بكافروا بلو من دون ذلك أنه مكم من باري كافروا يري عاملون ويبارك بغي لا وكبار جول على ابن الله سبك هل إذا منمي مترفيهم نوم تنو ما نملومني للعذاب يولسر يجارون وبكي دمكشي ملكوا بابو ما كان دمكشي اليوم في الدنيا إقادوا أو لا تنصرون ما سكا دم منا كوا أمبلو بي آياتي باتنا مسا كبقو كنجرا وكمولو كلا عليكم أو كافروا مجنيرو أو كنجرا تنكسون أباس أباس أقدر ما بو أسددلوغا هالا كونا كلا يركون جبويا باي ني الكاباي أكرا شوس ينباي أباتك قرآن الله يلا كافرون مسك يمير قرآن كورلا دوا أم والما جاءهم ما كان نوما لم يأتي فمن يغمد لنا وفهما الأولين من يفعلون والما لم يعرفوا رسولهم يلا كرا من كيرو ما دون دوا كتوما فهم ألو منكرون لكن قال لبغي كراينا وكما بلا ولو بافدي بجنة كفا بكرا لا يسجنون يسجنون كفا كان يترون أيوة أم ولو بافو يقولون وبنافو به جنة كفا بلا كرالا وكما بلا على كان نومدي بالحق نجي قلوا فأكثرون كافر سوچاهم بي وكان نقال لباي كيلا نوي لا إله إلا الله ولو اتبع الحق أمنا كان يكون سنة نمنين نوي قرآني كافرون ند ولا والله ne Qur'an ko kafiru ye tiɲɛ fɔ sankolo kunna tiɲɛ ni Qur'an ko kafiru ye tiɲɛ fɔ ko den ni muso bɛ Ala fɛ dugukolo kunna tiɲɛ maaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ tiɲɛ maa min bɛ sankolo ni dugukolo la o kuma bila anw masa ninnu ma bizikirihim n'u yɛrɛ ka kɔrɔta de ye olu o kɛra kɔdimaga ye an zikirihim ka b'u yɛrɛ ka bonya ma o kuma bila Yala i bɛ kafiriw deli harijan sara de la n'i b'o dun n'u b'o d'i ma wa? I ma ka sara Ala bɛ baraji min d'i ma o de ka fisa ko Ala khayru raziqina ale de ye garijɛgɛbaw bɛɛ lajɛlen na sɔn yɛrɛ ma Ala ma n'aw garijɛgɛra. I k'a dɔn e ya Muhamadu ka taa jɔ de kafiriw wele ka taa sira tigɛ maa mustaqimi min ye sira batilennen ye maa minnu tɛ limaniya ni lahara don ye lanakibuna olu kɛra jɛn anw masa ye magankaw minɛ ni kungo ye n'o ye lasaba ye famastakanu o m'a to k'u kan majigin lirabbihim o ma ye o m'i dama kasi ka taa Alahu taala ma o tor'o yaada kɔnɔ fo tuma min baba n'a nana bonda dayɛlɛ olu ma daa min ka gɛlɛn n'o ye badiri don ye i ye makan kafiriw sɔrɔ mubilisuna o kɛra jigilatigɛbaga ye o don kɔnɔ Ala ale de ye masa ye asa samu ale de ye tulolamɛnni da lakum aw ye ale de ye ɲɛnɛ yeli sindi aw ye ale de ye dusukun sindi aw ye qalilan ma nka fɛn ka dɔgɔ kosɛbɛ tashkuruna n'a bɛ nɛɛma barika da Alahu taala ye Ala ale de ye masa ye Ala de y'aw da dugukolo kan o b'aw gɛngɛ ka taa Alahu taala de ma Ala ale de ye masa ye ale de bɛ maa ɲɛnamaya ni fiyɛli y'i la a bɛ mɔgɔ faga ni fosili ye ka bɔ i la si ka fɔnkɔɲɔgɔnya ye Ala de ta ye tile ka fɔnkɔɲɔgɔnya ye Ala de ta ye dɔ finnen bɛ dɔ jɛlen o bɛɛ Ala de y'a bɛɛ lajɛlen kɛ ne bɛ ka kuma aw minnu fɛ yala a tɛ se ka hakili sɔrɔ ka Ala dɔn wa o kuma bila makankaw ko u ye fɛn ɲɔgɔnna de fɔ qala lawwaluna fɔlɔ kafiriw ye min fɔ makan kafiriw ye ɲɔgɔn de fɔ fɔlɔ kafiriw ko yala tɛ tuma min n'anw sara n'an kɛra buguriw ye ani kolokurunw ye ayi na yala anw de don lamabɔsɔn anw ye kununfɛn ye laqad wa'idna hadha u ye nin layidu d'anw ma n'an anw tigitigi a n'an faw fɔlɔ u ye nin layidu d'anw ma ka kɔn bi ɲɛ ka fɔ alikiyama kunni ko in ma kɛ dɔwɛrɛ ye illa asatiru lawwalina fo fɔlɔ mɔgɔ tɛmɛnenw bɛ sɔrɔ ziiri da kan don ya Muhamadu a f'u ye dugukolo ye jɛni ta ye ani mɔgɔ ye jɛni ta ye maa min bɛ dugukolo kan n'aw kɛra n'a bɛ dugukolo marabaga n'a dabaga dɔn ni nin fɔra kafiri bɛɛ lajɛlen bɛna f'i ye lillahi ko Alahu taala de ta don ya Muhamadu a f'u ye yala aw tɛ se ka waaju ni masa min sera ka adamaden dali sindi o bɛ se k'i salen kunu ya Muhamadu a f'u ye ko jɛni don n'o ye sankolo wolonfila ma ye min ye wolonfila ye larusi ma ye jɛni ye alazim min ye larusiba ye wajibi don kafiri bɛ bɛɛ bɛna f'i ye ko Alahu taala de ta don ya Muhamadu a f'u ye afala tattaquna yala aw tɛ se ka siran wa Alahu taala ɲɛ wa ya Muhamadu a f'u ye man jɛni don kulli shay'in ni fɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen mara kelen b'i bolo a tigilama ale de bɛ maa kisi maa tɛ tanga kɛ ale ma n'aw kɛra ta'lamuna n'aw b'o dɔn n'i y'u ɲininka nin na wajibi don kafiri bɛɛ bɛna f'i ye ko nin bɛɛ ye Alahu taala de ta ye ya Muhamadu a f'u ye cogo jumɛn don tusaruna n'u bɛ se k'aw yɛlɛma k'aw janfa ka bɔ Ala bato ma nin bɛɛ kɔfɛ o kuma bila kana sama dɛ atayinahu anw masa ninnu ma ni tiɲɛ ye i k'a dɔn olu lakazibun olu kɛra nkalontigɛbaaw ye wallahi Alahu taala ma den kelen minɛ a ma k'a ye o ma kana min ilahi Ala kelen ma kɛ maahu ka fara Ala kan wallahi ni Ala wɛrɛ kun faralen bɛ Ala kan Ala kelen kelen bɛ kunna ta a bɛ ma ni danfɛn ye i ye danfɛn min da ba dun n'o kɛra Ala dɔ kun na se dɔ la sɛnɛ bɛ Alahu taala ye ka bɔ fɛn ma yasifuna kafiru ba mankutu ni min ye Ala de ye ko dogolen dɔnbaga ye ko bangalen dɔnbaga don Ala se kɔrɔtara amma ka bɔ fɛn ma kafiru bɛ fɛn filankafoya min kɛ Alahu taala ma ya Muhamadu ye k'a fɔ ya ma ma turiya ni a ma i ka ne yɛrɛ ni ɲɔgɔnya lazaba la o bɛ ka laza min bagabagalikan ta kafiri an k'a kɛ ɲɛna ya ma e kana ne kɛ fil qawmi maaw cɛrɔ azalimina maa minnu kɛra e de kun tɔɲɔnibaga ye anw laqadirun anw ye se masa ye Ni ma an kɛ Muhamadu yirali ɲɔgɔnya ma fɛn na n'a ye don an bɛ ka kaburu babali min ye ne b'a ɲini i fɛ idfa sayyi'ata e ka juguman ɲani billati ni lahala ye lahala min ahsanu min cɛ ka ɲi ka tɛmɛ juguman kan anw tigitigi anw de ye dɔnni masa ye ni fɛn ye kafiriw bɛ ala mankutu ni min ye ya Muhamadu a fɔ ya ma ne bɛ tanga ɲini kɛ ni e ye shayatin ka bɔ shaytanaw ka hakili wasu wasu kow ma ala ne bɛ tanga ɲini kɛ ni ye Alahu taala ye ya ma an yahduruni shaytanaw kana se ka hadari ne la hal mana min ja al-mawtu ni saya nana ahadahum muso kelen ma a tigi y'i to k'a sigiyɔrɔ ye alijinɛ kɔnɔ a y'i to k'a sigiyɔrɔ ye jahanama kɔnɔ qala o yɔrɔ bɛɛ kafirikɛ in b'a fɔ ya ma ne b'a ɲini e fɛ aw ka ne lasegin a dɔrɔn ne amalu n na se ka baara kɛ salihan baara ɲuman na fɔ ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadu rasulullah fɛn na tarakitu n ye min to kabini n si tɔ la ala k'a ye Allahu akbar kalla seginni ko kuma y'o kuma bila rabbi arji'uni kumakan ye o ye kumakan ye ala huwa kafirikɛ qailuha ale y'o fɔbaga dɔrɔn de ye a b'a fɔ fayida t'a la rabbi arji'uni a ye n segin balankolon de b'i daw ye i tɛ segin ka na diɲɛ rɔ bilen o barizakun a y'a sɔrɔ sinsan baramini na o kɔfɛ fo ka taa se alikiyama don ma i tɛ kunun tun maa maa n'i donna sigira la sani k'i n'i bɛna don sigira la dɔrɔn o bɛ na ni sinsan ye ka bana minɛ sinsan fili kɔfɛ ka bɔ yan ka taa sankolo la a giriya b'o kɔ masa min sigilen min kɛrɛfɛ o ɲɛ t'o la e min donna sigara kɔnɔ e dɔrɔn de ɲɛ b'a la n'o sinsanni min kabako yɛrɛ o sinsanni min bolo ye o de bɛ waliyu ani maa min tɛ waliyu ye o de b'o ni ɲɔgɔn cɛ sinsanni in tɛ don waliyu ɲɛma adamaden bɛ cogo cogo a ɲɛ b'i la e min tɛ waliyu ye hali n'i tɛ kuru ta ka fɛn bila a kɔnɔ k'i ɲininka ko mun b'a kɔnɔ i t'a dɔn. Ni donna sigara dɔrɔn a banna e ɲɛ bɛ lahara de la laharaw la quoi i ɲɛ bɛ alijinɛ la n'a sɔrɔ i tun kɛra mumuni ye i bɛna don yan nka se i ma se mumuni i bɛna don jahanama in de kɔnɔ o tuma i bɛ tigɛ k'i fili i bɛ tigɛ k'i fili mɔgɔw b'a fɔ ko u bɛ dugawu kɛ ko bana duguyara ko sigira gɛlɛyara kojugu Allahu akbar tumana min n'u nana fiyɛli kɛ buru la n'o ye buru fiyɛ fɔlɔ ye i tɛ danbe sɔrɔ bayinahum kafiriw ni ɲɔgɔn cɛ yawmaidin o don na dɛ ne de ye karisa den ye ne ye damɔzɔn den ye Allah buru fiyɛra dɔrɔn danbe banna i t'a fɛ k'i mɔkɛ y'i ɲɛ la Allahu akbar kafiriw yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn ɲininka danbe ko la ye faman o de kosɔn mɔgɔ min ni maa minnu ka sumanifɛn giriyara ni ɲuman cayara ni juguman ye olu jamakulu olu tigɛ tigɛ alimufilihun olu de maa kisilenw ye ala k'an far'u kan mɔgɔ min ni maa min ka juguman n'o ca n'i ka miju giri fiɲɛyara ni juguman ye maana juguman cayara ni ɲuman ye olu jamakulu olu de ye maaw ye khasiru anfusahum maa minnu yɛrɛ kun bɔnɛ khalidun olu kɛra duumaga ye jahanama kɔnɔ naaru tasuma bɛ jenini kɛ u ɲɛdaw la olu kalihun u ɲin wuranen bɛ jahanama kɔnɔ komi ni ni ba kunkolo tobira k'a mɔ dawolo bɛ bɔ ɲin da la cogo min kafiri bɛ kɛ ten kunkolo bɛ komi kunkolo bɛ kɛ lɛ kunkolo de ye aa yɛrɛ b'a dɔn o filɛ cɛjugu o filɛ cogo cɛ ka jugu sa lɛ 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 kunkolo tobilen k'o bɔ e jahanama tasuma fɛ ka tila ka ɲinw cɛri ka fara a ɲin a gɛlɛba in bɔlen kan la hawla wala quwwata illa billah alam takun ayati n'o kɛra malikɛw b'a fɔ ma yala ne masa ka ayaw ma kɛ n'u tun b'o kalan alaykum aw kafiriw kan aw kun kɛra a bɛ nkalontigɛli kɛ biha ni ne ka ayaw ye N'o kɛra kafiriw b'a fɔ Ala ma yɔrɔ la. Ya anw ma ghalabati shiqwatuna anw ka kunnangoya de yagalabula. Anw ka anw kɛra qawman maaw ye daalina maa minnu fililen bɛ. Ya anw ma e ka anw labɔ minha jahanama kɔnɔ. N'anw sɔnna ka segin ka taa baara kɛli ma min tɛ e ka yamarukan ye. I k'a dɔn anw o tuma zalimuna anw ne kɛ yɛrɛ kuntɔɲɔnibagaw ye. Ala b'a f'u ma jahanama maliki nɛnkun kan. A y'a yɔrɔ janya fiha jahanama kɔnɔ. Ni kafiri farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ Ala an b'a ɲini de k'an segin. An bɔ jahanama k'an segin a ma diɲɛ n'an sɔnna ka baara wɛrɛ kɛ min tɛ bato ye o tuma an yɛrɛ bɛ kɛ yɛrɛ sɛgɛnna ye min ka di i b'o k'an na. N'o kɛra n'u y'o fɔ ko bɔn k'an ye ci bila ka taa k'an bɛ ka ci jaabi makɔnɔ. Ci bilala ka taa u bɛ san 2000 de kɛ k'a sɔrɔ jaabi ma na fɔlɔ. Allahu akbar aw kana kuma ne fɛ innahu i k'a dɔn ko ɲɛ jamakulu kun kɛra min ibadi kabini ne masaw taala ka jɔn muhajirinaw la olu tun b'a fɔ ya anw ma amanna anw limaniyara n'i ye e ka yafa lana anw ma e kun ka hinɛ e ka hinɛ anw na e ala tigitigi khairu rahimina e de ye hinɛbagaw la sɔn hɛrɛ hinɛbaga ye olu muhajirinaw tun bɛ k'o fɔ sahaba fantanw tun b'o fɔ b'a fɔ rabbana ighfir lana rabbana amanna faghfir lana warhamna wa anta khairu rahimin. Kafiru b'o minɛ kafiru y'o mɛn fatakatumu aw ye o muminu ninnu minɛ sukhriyan k'olu kɛ tugorokow ye ɔ tugoroko yɛlɛ n'an bɛ yɛlɛma yɛlɛ yɛlɛko baara kɛ tiyatiriden o de tiyatiri de ye sukhriya ye a ye olu minɛ k'olu kɛ tugorokow ye fo olu taara aw laɲinɛ zikiri ni ala tɔgɔ fɔli kɔ. Cɛ ka kɔlɔsi b'a kana tuma bɛɛ kɔlɔsi b'a bolo tuma bɛɛ a bɛ manamanakan kan k'a fɔ e b'o fɔ lɛri min o y'i kisi waati ye nka sa e t'o dɔn sɛtanɛ nana e bila nin de la o ye ka ala wele ye sa a ko o de y'a to a y'a fɔ an ye a ko wala takunu kallazina nasullaha silamɛw kana kɛ mɔgɔ cogo maa minnu ɲinɛna ala kɔ fa ansahum anfusahum ala y'u ɲinɛ u yɛrɛ kɔ ni ɲinɛna ala kɔ dɔrɔn ala b'i ɲinɛ i yɛrɛ kɔ Allahu akbar wa kuntu aw kun kɛra a bɛ yɛlɛbɔnna kɛ minnu sahaba ninnu na ni ala zaitum ne ye sahaba ninnu sara aliyawma bi don in na nɛɛma dumuni na bima sabaru sabali min kɛra innahum annahum k'a fɔ olu tigitigi alfaizuna olu de ye niyɔrɔba sɔrɔbagaw ye kana tɛmɛ dɛ ko inni jazaytumul yawma a ye mun fɔ ka d'a kan bima sabaru aw ko sa ala k'a ka hɛrɛ d'aw ma a sabalilen tɛ an mago tɛ maa la ala b'a ka hɛrɛ d'aw ma cogo di i bɛ sabali de n'i sabalila i bɛ hɛrɛ sɔrɔ walahi muso n'i sabalila i bɛ hɛrɛ sɔrɔ ala bɛ den d'i ma den min bɛ s'i kɔrɔ n'a ma den d'i ma waliden dɔ kɛra karaba ka d'i ma i tɛ o b'i bolo bɔ baara la o de kosɔn ko n'i ye misirimaa fila ye kelen ye muso ye kelen ye cɛ ye k'i ka cɛ sɔn ka na muso sɔn n'i kɛra muso sɔn a ko bari muso in a fa n'a ba y'a bila furu min na n'a kun sabali dɔ kɔnɔ a kun tɛ bɔ ka gɛlɛya gɛlɛya kɛ abada abada n'a kun sabali la a tɛ bɔ ka gɛlɛya kɛ i jija wali t'aw la ala b'a a jija i t'aw la Allahu akbar ala nin kɛlen ala b'a fɔ kafiru ma jama maliki nɛnkun kan jeli jeli don labisitum n'aw y'o sigi fil ardi dugukolo kan ani kaburu kɔnɔ a ye san jeli kɛ kaburu kɔnɔ ani dugukolo kan kafiri dɔw b'a kafiriw b'a fɔ labisina yawman an ye tile kelen dɔrɔn de kɛ diɲɛ rɔ walima tile dɔ tile yɛrɛ ma dafa n'i ye san 10,000 sɔrɔ e si ye i k'a bɛɛ kɛ hɛrɛ la n'i sara n'u y'i tun jahanama kɔnɔ seconde kelen k'i labɔ k'i ɲininka ko yali ye hɛrɛ ye ɲinɛ i b'o kabini ala ye dɛmɛ y'i ɲɛ la Allahu akbar parce que alil adina malika minnu bɛ maaw ka baara jate o nɔfɛ e k'olu ɲininka. Ala b'a f'u ma basiyana maliki nɛkun kan aw ma foyi kɛ diɲɛ kɔnɔ illa qalilan f'a mana kɛ tumanin ye i k'a dɔn aw law annakum tuma min a mana kɛ aw kuntum n'aw kun kɛra a ye wagati min kɛ a bɛna wagati min kɛ jɛnya la n'a b'o dɔn aw b'a dɔn ko diɲɛ ta ye nciniya kɔrɔ yala aw adamadenw y'a bisigiya wa annama khalaqnakum annama anw masa ye aw da ɲɛnajɛ dɔrɔn de kosɔn an ka tulonkɛyɔrɔ la réunion bɛ yen an bɛ taa tulonkɛyɔrɔ la a hakili la k'a dar'o de kosɔn wa a b'aw ɲɛna ko aw la tarji'un la turja'un o t'aw lasegin ilayna ka n'anw ma yɛrɛw de b'aw kɔnɔ wa ala sekɔrɔtalen bɛ ka bɔ ɲɛnajɛ ma ala de ye masakɛ ye masakɛ min ka masakɛ ye tiɲɛ ye maa wɛrɛ tɛ illa huwa f'a mana kɛ masakɛ min ye ale de ye larusima ye alikarimi larusimi n'o ka bon mɔgɔ min ilahan n'i ye ala wɛrɛ wele ka fara ala kan n'i ye ala wɛrɛ ye ka sɔrɔ dalilu t'i bolo a tigilamaa bolo bihi n'o ala wɛrɛ in weleli ye innama o tigilamaa ka sara kɔlɔsili o bɛ ala yɔrɔ ye i k'a dɔn ala la yuflihul kafir innahu i k'a dɔn ko ɲɛ la yuflihul kafiruna bɛ kelen kɔni jɛ i ma kafiru tɛ kisi dɛ i k'o kɔni miiri tuma bɛɛ kafiri kɔni tɛ kisi abada ya muhammadu a fɔ ya ma e ka yafa warhamu i ka hinɛ muminu na e ala tigitigi e de hinɛbagaw la sɔn hinɛbaga ye sɔn hɛrɛma ye ala ye nin de fɔ ala kira ye sanga ni wagati bɛɛ a k'a deli ale ala fɛ a ka yafa muminu ma a ka hinɛ muminu na kabini ala kira y'a yɛrɛ don don min a bɛ ka yafa ɲini a ka mantonw ye wa a b'o la minnu tɛmɛna sani ka taa s'u saya ma u ye baara minnu kɛ u yɛrɛ la a ye yafa ɲini u ye e min bɛ yen bi i bɛ baara o baara kan k'a kɛ i jija seli ka caya n'a ma caya i k'i jija kɔni a ka jɛya n'a jɛyara i bɛ baara jugu tɔ minnu kɛ kɛrɛfɛ maakɔniya hasidiya dabalijugu kɛ ka taa maa ɲɛɲini i b'olu min kan n'i b'o kɛ i jija kɔni min bɛ min gɛlɛn i ma fɛn fila kana sɔrɔ a la ala kɛra nɛni kana sɔrɔ a la i fa ni ba nɛni kana sɔrɔ a la n'olu ma sɔrɔ a la i bɛ fɛn fɛn tɔ kɛ tɔ dɔ kɛ sa n'i bɛ seli ni nɛni kɛra ala kɛra la dɔrɔn ɲuman min bɛ a b'o signé ko ka yafa tigi ma juguman minnu bɛ a b'a ɲini ala fɛ a ko k'olu baara ka bɔ yen n'ale y'i bolo k'a ka sɔrɔ a baara o y'a baaralen ye aa masa kira nɛni kana sɔrɔ a la i fa ni ba ta kana sɔrɔ a la i fa ni ba ta kana sɔrɔ a la Allahu akbar ni ye nɔrɔ ko bɔ sura ɲɛ madaniyatun madina ka don wa hiya isntani wa arba'un wa sittuna aya aya 64 ni aya 2 walima aya 64 de bɛ sura in kɔnɔ bismillah an ye kalan daminɛ ni Allahu taala tɔgɔ barikama ye ni nɛɛma labɔlen tigi Allahu taala ye lahira ɲɛna kɛrɛnkɛrɛnlen tigi don nin ye sura in ye anzalnaha anw masa ye sura in jigin sura in fɛn minnu b'a kɔnɔ an y'u ko faridaya k'a kɛ wajibi ye silamɛw kan ayatin anw masa ye kabako caman jigin fiha sura in kɔnɔ kabako minnu bangenen bɛ a dɔrɔ aw tadhakkarun aw na se ka wajuli minɛ jɛnɛyakɛla musoman ani jɛnɛyakɛla cɛman n'a y'a sɔrɔ o muso gwanalama don cɛ gwanalama don o ma muso furu fɔlɔ ala kelen kelen bɛ gosi u fila la mi'ata jaldatin bisaya kɛmɛ kelen kɛmɛ k'a kelen kelen bɛɛ lajɛlen na ni ne kana aw minɛ n'u fila ye ala ka diinɛ la n'aw kɛra n'aw bɛ limaniya ni ala ye ani don ye min ye don laban ye jamakulu ka seereya azabahuma u fila gosili yɔrɔ la kabini mɔminu na azani jɛnɛyakɛla cɛman la yankihu a man kan o ka muso si furu fo n'a kɛra sungurubamuso ye walima filankafomuso ye jɛnɛyakɛla musoman a man kan maa wɛrɛ k'o furu illa zanin fo jɛnɛyakɛla cɛman walima filankafow wa hurrima dhalika jɛnɛyakɛla musow furuli o y'o haramuya alal mu'minina mu'minun kan. Ɔ kuranɛ don nasiku ni mansuku bɛ kuranɛ kɔnɔ f'i ka sɔn o ma ani mansuku f'i ka sɔn o ma nin de tun ye silamɛya daminɛ tuma silamɛw bɔlen Makan ka na Madinɛ nin kiiri sigira ka san 1 kɛ ka san 2 kɛ san 3nan bɛna taa se tuma min Ala nana wuli wa ankihu layama minkum a b'an ɲɛ nin suran kelen in kɔnɔ nin wulila ka bɔ yen nin wulila ka bɔ yen Allahu akbar maa minnu bɛ nkalon da hɔrɔnmusow la k'u ye jɛnɛya kɛ segin n'olu tigilamaw ma se ka na ni seere 4 ye u ka cɛ ni muso ye ɲɔgɔn na komi kale bara ni kale kala bɛ cogo min na a seere 4 bɛ k'u ye ɲɔgɔn fɛ n'u ma se ka na n'o ye o maa minnu ye nkalon da k'olu gosi bisaya 80 o don dɛ bisaya 80 n'i nana sɔrɔ i muso sɔrɔ so kɔnɔ ani cɛ bɛ yen ne yɛrɛ y'a ye i mana taa fɔ alikadi a tɛ da la n'a ma da la fɛn 2 de bɛna kɛ fɛn fɔlɔ o ye jumɛn ye kalili bɛna jɔ i ni muso cɛ e ka se ka kali walima muso ka se ka kali ni muso kalila e dɛsɛra ka kali o bɛ se ka 80 tigi kɔ la. I y'a faamuya ne aw 2 bɛɛ kalila u bɛ furu wuli ka bɔ aw ni ɲɔgɔn cɛ abada abada a tɛ furu ɲɔgɔn ma abada ni cɛ kalila muso bɛ se ka kali u bɛ hajuli don muso kan. Awɔ. A ko ala jɔn kasifutigi dɔ y'a fɔ a ye cɛ ka na cɛ wɛrɛ sɔrɔ a muso kan k'ala t'a yira dugawuden na k'a b'a ye dangaden nka ala b'a yira o de la dangaden de la. Nin de Alimami Maliki ye kiiri tigɛ ni kuranɛ aya de ye tuma min a bɛ Madinɛ a kamalen nama nalen don ka bɔ kalanyɔrɔ la a bɛ misiri kɔnɔ a bɛ wajuli kɛ a ka wajuli tora ka min mɔgɔw la dɔɔni dɔɔni n'ala bɛ adamaden ka ko da kɛnɛ kan a bɛ koba dɔ de bila i tile ma i b'o kɛ diɲɛ bɛ wuli n'o ye a banna i tɛ belebele wɛrɛ k'o ko nka diɲɛ bɛ o tɔgɔ in b'i bɔ fɛn ka se saya ma. Muso dɔ tun bɛ yen musokɔrɔba don ale de tun ye Madinɛ o silamɛmuso su kolan ye ni silamɛmuso min fatura o b'ale de wele a bɛ taa su ko o nana wele Madinɛ muso misɛnnin dɔ fatura yala olu fasɔnw de ye olu de ye jarabinɛ ye du kɔnɔ muso bɛ wuli wagati la tuma min dencininw b'a bolo ka bala ka sa ninnu de ye balawu ye parce que jigilatigɛ bɛ bonya dɔw bɛ cɛ dɔw bɛ yen n'a ni muso delina a bɛ komi fa ka don a la n'o tɛ ni i muso kɔrɔlen bolo n'o sara o tɛ fa dɔn maa si la parce que mɔdenw bɛ yen u bɛ yɛlɛ a la hali n'e ko k'e bɛna kasi olu ka yɛlɛ olu bɛ yɛlɛ ko min kɛ i bɛna o bɛna moral da i dusukun kan i bɛ ɲinɛ fujuni in kɔ maa min bɛ ka bɔ san 20 na ka taa san 35 la n'a min bɛ sa o la cɛ la min bɛ sa o la muso la ninnu de fujuni ka bon adamaden kan. Bon ni musomisɛnnin in fatulen o taara muso in wele ka n'a ko an bɛ kangari da sukolaw ye a cɛman n'a musoman bɛɛ n'i bɛ su kan k'a ko i bɛ lahalaw ye su la i ka s'i da la i kana fɛn fɔ i bɛ lahalaw ye su la o lahalaw tɛ kunnangoya ye o tɛ kunnangoya ye. Ala kɛra ko ni maa min n'ala b'i fɛ ni tasuma surunyana ka sɔrɔ jurumu ka ca i la a b'i bana. Ni bana a bɛ bana gɛlɛya. Ni bana gɛlɛyar'i kan ni tijali dafara ka sɔrɔ jurumu ma ban a bɛ sikira gɛlɛya. O tuma i bɛ gɛlɛya min sɔrɔ o la jurumu bɛ ko pewu ka ban. Bɔnle b'o tigilamɔgɔw ye lahala la ka na fɛn fɔ maa ye. Bon ni o ye muso ye ale wele ka na muso koli la o ye muso ladon ka ji ladon ale donna o ye datugu a da la a bɛna koli daminɛ. Y'a dɔn koli n'i bɛ janaba ko o n'i bɛ su ko walima i b'i ko a ye ji di yan. Funteni bɛ na a bɛɛ kolicogo ye kolicogo kelen ye. Ŋaniyaw dɔrɔn de b'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na. N'a y'a sɔrɔ funteni de b'i la i bɛ ɲɛgɛnɛ kɛ fɔlɔ. N'i y'o kɛ i bɛ sinjaye kɛ. Ni sinjaye kɛra o ye saniyalen ye. O tuma i bɛ sɔrɔ sa i ka koli ji kunna i bɛ seliji ŋaniya siri. Ka seliji ta k'i to ɲɛgɛn kɔnɔ i mana tila i bɛ tila k'i farikolo ko kɔfɛ. K'i jɛ i y'a faamuya kini yan fanfɛla i b'o ko numan yan fanfɛla ɲɛ i b'i jija i bolo kana se maga i cɛya la o ye cɛw kunkanko ye o tɛ musow ka kunkanko ye i y'a faamuya ni muso n'a ye sinja kɛ n'a b'a koli la a bɛ ka woro furancɛw ko mais a bolo mana s'a ɲɛfɛla ma seliji ma tiɲɛ i y'a faamuya. Dɔnnibagaw ye min de fɔ sa a bɛ hakɛ to n'a ye bolo don a kɔnɔ k'a bolo kɔnɔnden don a kɔnɔ k'a munumunu k'o la ko seliji bɛ se ka tiɲɛ n'o ye a bɛ se ka segin a ka seliji kan cɛ ta n'i magali cɛya la i bɛ segin seliji sinbo ninnu ka siɲɛ kelen kelen o tuma bɛ koli tɔ kɛ ka ban n'i bɔra dɔrɔn i bɛ ni npalan bɛ bɔ k'a sigi i bɛ taa i bɛ t'i seli i ye seliji min ta a ka ɲi o ye dɔnnibagaw ka koli cogo ye. K'i ko ji la ɲɛgɛn kɔnɔ ka tila ka na seliji wɛrɛ ta o ye ji tiɲɛ de ye. Bon ale ye sinja kɛ muso la tuma min a bɛna sinja kɛ a la a bɛna se ɲɛfɛla koli ma dɔrɔn a y'i bolo cɛw kan a ko nin dennin mɛnna ka Ala kota ni nin yɔrɔ in ye siɲɛ caman. Maa k'a dɔn ko Ala mago b'a ka su la Ala mago bɛ su la dɛ. Su nɛni man ɲi fo ni su min ye kafiriya da kɛnɛ kan i b'o nɛni. O de su nɛni man ɲi. Ni yɔrɔ kɛra yɔrɔ min kɔrɔ Ala ko payi a ko ne ye aya dɔ di aw silamɛw ma n ka kuranɛ kɔnɔ maa kana nkalon da maa la n'i ye nkalon da maa la n bɛ bisaya 80 tigɛ la o tuma n'a bisaya 80 tigɛla su kobaga la fɔlɔ o tuma minnu ni ɲɛnamaw bɛ ɲɔgɔn kan u n'u hakili to ɲɔgɔn na. Ale ye nin fɔ yɔrɔ min kɔrɔ Ala ko k'e n'o seereya dɔnnen ye bi bolo nɔrɔla ɲɛfɛla la. Ale de ye bolo tufa o bɛ b'o la k'a tufa k'a tufa k'a tufa maaw bɛ da la lɛri dɔw tɛmɛna ale bɛ bolo tufa la a b'olu ɲɛna ko koli banna an ka fini di wa a y'a dɔn fɔlɔ a bɛ k'a tufa an ka fini di wa a y'a dɔn fɔlɔ a bɛ k'a tufa a bɛ k'a tufa an ka fini di wa a y'a dɔn fɔlɔ ne balimamuso ɲɔgɔn teliman dɔ tun bɛ yen Ala k'a lahinɛ bakɔrɔ ɲɔgɔn teliman dɔ tun bɛ yen o girin kɔrɔ ka da yɛlɛ ka don an k'a dɔn fɔlɔ an k'a dɔn fɔlɔ o donna ka taa sɔrɔ ale bolo ni Ala bɛ kɛlɛ la i t'a fɔ an ye k'i ni Ala bɛ kɛlɛ la f'i b'a fɔ ko anw k'an dɔn fɔlɔ an k'an dɔn fɔlɔ o faral'a kan o de y'a bolo minɛ k'a b'a tufa n'o ye bolo minɛ su bɛ kɔrɔtɔ o bolo a sera yɔrɔ la kɔlɔsi a sera yɔrɔ la bolo mana tufa ɲɛnama de bɛ kulo ɲɛnama kama bɛ ɲini ka bɔ nin ko ne fɛnɛ dɛsɛra dɛ o tuma a nin den ka dugukolo dun dɛ ko n na bɔ k'a ɲɛfɔ o ye dayɛlɛ ko a kɛra di wa a ko muso bolo ni Ala bɛ kɛlɛ la koyi ala nin kɛ maa bolo ni Ala bɛ kɛlɛ la a k'a bolo nɔrɔlen bɛ muso ɲɛfɛla la o ne y'a dɛmɛ n ma se k'a bɔ a la fiyewu e ma se k'a bɔ a ye a ko an ka taa nin fɔ cɛw ye a fɔra cɛw yɔrɔ min cɛw nana bɛɛ bɛ kon kɔfɛ datugulen bɛ o yɔrɔ bɛɛ ko ka dɔnnibagaw wele o ye dɔnnibagaw wele ka na k'a ɲɛf'u ye dɔw ko ko nin ye min ye sisan ko su ye hɔrɔnmafɛn ye Ko an ka muso ye mun bolo tigɛ a bolokuru la, bolokuru la, o ɲɛfɛla, o nɔrɔlen kɔ to a muso ɲɛfɛla la, an ka muso n'o ko ka t'o don kaburu kɔnɔ. Dɔ ko ayi, ko a ko adamaden ɲɛnama k'o de ye hɔrɔnmamafɛn ye.